Le Mali obtient l'application du nouveau code minier à une mine en production. An bɔra k'a mɛn k'a fɔ ko an ka jamana n'o ye Mali ye, le Mali obtient l'application du nouveau code minier. Ko an ka jamana ye sanubɔyɔrɔ kura wɛrɛ sɔrɔ, o yamaruya dira jamana ma ka sanu bɔ sanubɔyɔrɔ kura wɛrɛ la à une mine production pour que ka se ka sanu bɔ dugu jukɔrɔ. N bɛ segin a kan tuguni. An fa jamana Mali, sanubɔyɔrɔ camanba de bɛ Mali kɔnɔ. Mali ye jamana min ye, le Mali, c'est l'un des pays les plus riches au monde depuis au temps de Kankou Moussa. I y'a faamuya, Mali ye Ala de ye an ka jamana dan ka kɛ jamana barikalen ye. Donc n'i y'a ye k'a fɔ ko banbagaciw b'an ka jamana kɔnɔ, Tazawantan, Kidal, on peut citer jusqu'à demain, a jiginna, a bɔra, a kɛra tan terroriste, a taara tan, nin bɛɛ nkalon. Tout est basé sur l'argent. La guerre, c'est la troisième volée au monde l'année passée qui a fait plus d'argent, plus que toute chose que Dieu a créé dans ce monde. Que cela soit très clair. Voilà. Domaine tɛ diɲɛ kɔnɔ salon mun ye wari ka tɛmɛ guerre kan. Voilà. Il faut que mɔgɔw k'o de faamuya fɔlɔ. Ne bɛna fɔ maliyɛnw ɲɛna, ne b'a dɔn aw caman bɛ ne lamɛn, ne b'a dɔn ne ko ka d'aw caman ye, n b'a dɔn tile fila in na mɔgɔ caman tɛ ka ne faamuya, mais n'an bɛ taga an bɛ ne faamuya, ne bɛ Maliko de la. Moi, je suis pas camarade de quelqu'un, n tɛ récréation na, n ye Maliko daminɛ ni kɛlɛ kelen de la. Donc o kɔnɔna la, an ka jamana ye nafolotigi jamana de ye. Aw bɛɛ y'a ye k'a fɔ sisan, a yiralen bɛ k'a fɔ ko terroriste ko drone dir'u ma, Faransi bɛ k'a bila u ka bɔlɔlɔ sanfɛ. Donc c'est pas les terroristes, les terroristes n'ont jamais existé. C'est l'OTAN qui est notre terroriste. J'ai été très clair avec vous tous. C'est la France qui est le terroriste du Mali, c'est les États-Unis qui sont les terroristes du Mali, c'est l'OTAN qui sont les terroristes du Mali. C'est la vérité. Ne ka kuma tɛ. Amérique a dit ça dans leur congrès. Amérique de y'a f'u ka congrès la. Américains y'a f'u ka congrès kɔnɔ. Ko n'a bɛ sɔrɔsiw kɔnɔ, k'u bɛna u cun n'olu ye, k'u t'u cun ni mɔgɔ ye fo ka diɲɛ wuli. Américain y'a fɔ ka congrès kɔnɔ, ko ni Biden tɛ, ko Tiani kan ka bɔ fanga la dans 24 heures. K'u ka avion na wuli, k'u ka don Niger, k'u ka taa Tiani bɔ fanga la. Américains y'a f'u ka congrès la, a tɛ hali 2 mois bɔ. Parce que i b'a dɔn Africains, aw bɛ ɲina, vous oubliez les dits. Ne bɛ bɔ ka kuma bɛɛ fɔ aw ye yan. Mais aw tɛ note ta, il faut prendre les notes. Donc an ka jamana terroristes, c'est les Occidentaux. Ils ont été toujours des terroristes de notre pays. Depuis 900 ans de cela. Depuis 900 ans de cela. La colonisation, c'était du terrorisme. Est-ce qu'on peut terroriser quelqu'un plus que de le coloniser? Mun de bɛ colonisation sanfɛ ka mɔgɔninfin bɔ a ja kan? Parce que terroriser quelqu'un, tubabukan de don. Terroriser min ko mɔgɔ hakili kun sigilen bɛ cogo min na, dɔ nana ka bɔ a cogo la, o de ye terrorisme ye. C'est-à-dire ni ne nana sisan k'e sigilen sɔrɔ ka tɛgɛ ba ci ɲɛ kan, n'i ko k'i bɛ kuma tuguni, n bɛ jikalan bɔ i kan. N'i ko k'i bɛ kuma tuguni, n bɛ tasuma minɛ i la. Je t'ai terrorisé. N'i balola o kɔfɛ, tu deviens un homme terrorisé. O de ye terrorisé ye quoi, a y'a faamuya. Voilà. I tɛgɛrɛ f'u la quoi. Voilà. N'i ye mɔgɔ bɔ a danbe la, ka mɔgɔ bɔ a kɛwale la, ka mɔgɔ bɔ a kɛcogo la, o de ye terrorisme ye. Donc nous, on a été terrorisés il y a 900 ans de cela. Ce n'est rien de nouveau. Donc a kana kɛ mɔgɔw kɔnɔ ko parce que ko bi anw bɛ denmisɛnninya la, téléphone b'an bolo, technologie b'an bolo, an bɛ ɲɔgɔn wele, k'an b'a essayer ka terroriser définir cogo wɛrɛ la. Non, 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 non. Ils nous ont terrorisés quand ils avaient besoin de human ressources. N'o ye hadamadenw yɛrɛ valeur ye. Ils nous ont terrorisés encore quand ils avaient besoin de nos ingéniosités, an ka créativité, an ka savayanw. Et ça aussi, ils ont fait ça. Donc maintenant, ils nous terrorisent parce que u kɛlen ka n'an ka jamana nafolo suɲɛ, k'an ka jamana fɛnw ta ka bɔ an ka jamana kɔnɔ. Maintenant, u mago b'an na tuguni parce que le monde a changé. Diɲɛ y'a yira k'a fɔ ko le monde a besoin des ressources naturelles et les ressources minières pour faire les téléphones, les télévisions, les hélicoptères, les armées et les armements de guerre. Tout ce qui fonctionne en Europe est fonctionné par les ressources minières. Donc, de ce fait, il faut qu'il revienne encore pour nous reprendre, cette fois-ci, nos terres. Mais pour qu'il y ait un dugukolo sɔrɔ, f'i ka mɔgɔ de faga. Parce que Ala ko kuranɛ kɔnɔ, an mumunu ma, an minnu bɛ siran Ala ɲɛ, Ala ko kuranɛ kɔnɔ, k'a tɛ diɲɛ wuli fo ka diɲɛ baga, fo ka diɲɛ ban, ko tant que bunahadamaden m'i sigi diɲɛ fan bɛɛ. Ni Ala kumakan de ye kuranɛ kɔnɔna la. K'a tɛ diɲɛ wuli, a tɛ diɲɛ kɛ dɛbɛn ye, a tɛ diɲɛ bɔ dugukolo kan diɲɛ kɔnɔ abadan, abadan. K'a sɔrɔ a ma diɲɛ, a ma hadamaden m'i sigi diɲɛ fan bɛɛ kan. Aw ɲɛ bɛ diɲɛ yɔrɔ yɔrɔ la, aw ɲɛ bɛ baganw na yɔrɔ min na, aw ɲɛ bɛ kɔnɔw la yɔrɔ min na, aw ɲɛ bɛ baji la yɔrɔ min na, Ala ko k'a tɛ diɲɛ wuli fo ka diɲɛ wuli. Kuranɛ kɔnɔna la, ko fo bunahadamaden k'i sigi dugukolo fan bɛɛ kan. O tɔw bɛ nin kalama. Qu'est-ce qui se passe? Faut qu'on a en faga de. Nous on en faga, il y a deux choses qui gagnent. Voilà pourquoi le terrorisme est diɲɛ kɔnɔ depuis Ala ye diɲɛ da. Mais cette fois-ci, c'est plus lucratif. Au temps de colonisation, ce n'était pas trop lucratif. Au temps de vers les indépendances, ce n'était pas trop lucratif. Mais cette fois-ci, c'est plus lucratif. Pourquoi? Parce que maintenant, on a le domaine de médecine. Maintenant, on a le domaine de l'armement. Et maintenant, on a le domaine de mineurs. Donc, il y a trois volets qui donnent raison à l'Occident pour nous décraser. Ne bɔra ka mun fɔ anw ɲɛna sisan? Anw bɛ kɛlɛ la depuis Ala ye diɲɛ dan don min na. Les Blancs ont trois raisons maintenant de nous enlever sur la terre pour leurs raisons. En domaine de mine, pour que u ka se k'u ka télévision, u ka avion, u ka téléphone, u ka terrain, u ka invention, u ka mobili minnu bɛ ka boli bi ni hali mɔgɔ t'a boli, u mago bɛ nin bɛɛ la pour que u ka se k'an ka dugujukɔrɔfɛnw ta, an ka charbon, an ka minerais, an ka sanu, an ka diamants, an ka fɛn bɛɛ. Ala ye fɛn bɛɛ da an ma tan, u mago b'a bɛɛ la pour que olu ka se k'u ka développement kɛ. Ça, c'est leur première raison. Leur deuxième raison, c'est la diminution de la population massive. Parce que l'Afrique va doter l'une des plus larges populations au monde, plus large que la Chine, plus large que l'Inde. Donc, n'o kɛra, ani tubabu ye diɲɛ fɛn bɛɛ inventé, il faut des markets. You have to have a marketplace. Marketplace ye mun ye? Ni verre in b'e bolo k'a feere, f'i ka taga di mɔgɔ dɔ de ma, mɔgɔ min bɛ se k'a san, mɔgɔ min mago b'a la. Donc n'i nana lajɛ, mɔgɔ n'i ye fɛn dilan, jɔn de mago b'a la? Jama ka ca yɔrɔ min na. Donc ni jama ka ca Afrique, l'Afrique va dominer automatiquement. Hali n'an ma invention kɛ, on va dominer. Parce que la masse, c'est des mathématiques. Mɔgɔ fa tɔgɔ tɛ, mɔgɔ ba tɔgɔ tɛ, mati de don. A bɛ komi dɔ ka bɔ k'a f'i ɲɛna ko Mali ye fantan jamana ye, c'est rigolant. C'est rigolant. Leur troisième volet, c'est les armements. Donc vous avez vu, les Blancs n'ont que des raisons pour que le Sahel ne se développe pas. Si tu te mets à la place des Blancs, tu vas faire pareil. C'est leur survie qu'il s'agit. C'est leur survie qu'il s'agit. Mais je peux vous créer quatrième volet aussi de leur agonie. Leur quatrième motivation, c'est le domaine médical. N'i ye marifa ci mɔgɔ la, a bɛ bana. N'i ye marifa ci mɔgɔ la, a bɛ se ka sa. Ni mɔgɔ bana la, i bɛ taa furakɛ dɔgɔtɔrɔso la. Dɔw de kan ka fura d'i ma. Donc, il nous amène aussi des côtés médicaux. Mais je peux aller plus loin. Je peux créer des cinquième volets de leurs raisons. Pourquoi ils nous terrorisent après 900 ans? Les domaines de la santé. Ni mɔgɔ bana la, faut vaccin ka k'i la. Ni mɔgɔ bana la, f'i ka furakisɛ ta. Donc, qu'est-ce qui se passe? Ils ont des usines médicales. Donc, cette fois-ci, comme an ka jamana développé tɛ, u bɛ zon bila an kunna, ou bien on met les gens qui n'ont pas de vision, ou les gens qui ont vendu leur âme, soi-disant des leaders. Parce que ça ne va pas prendre un leader plus de 4 ans pour mettre, pour que jamanadenw k'u tɛgɛ di ɲɔgɔn ma. Ce n'est pas ce n'est pas la peine. Jamana mɔgɔ tɛ se k'i yɛrɛ wele k'i ye jamana ɲɛmɔgɔ ye, k'i bɛ dɛsɛ k'i ka jamanadenw ladon da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ san naani kɔnɔna la. C'est impossible. O tɛ tiɲɛ ye. O tɛ o tɛ o hali soloma bulon kɔnɔ mɔgɔw tɛ dɛsɛ k'o kɛ. Donc je vous ai donné 5 points éléments que les Blancs ont raison pour leur survie de nous oppresser. Donc mettez-vous à la place d'un bon dirigeant. Diɲɛ bɛɛ bɛ ka nin k'i la. Kun de bɛ diɲɛ bɛɛ bolo vie Doumbouya ka n'i kɛlɛ. Ni e ye jama ɲɛmɔgɔ ye vie, e bɛ fɛ i ni mɔgɔ laban min ka kɛlɛ, o ye jɔn ye? Ayi, ayi, aw bɛ ne jaabi dɛ. Ne kelen tɛ show in kɛ yan bi, inshallah. Je vais faire le show avec vous. Mamadou Traoré, je vous demande. Ne bɔra ka point 5 de souligner aw ye. Ne ma mɔgɔ fa tɔgɔ fɔ, ne ma mɔgɔ ba tɔgɔ fɔ. E ko ko Mali ka di e ye. Ne ko ko Mali ka di ne ye. Ne bɔra k'a fɔ aw ɲɛna. N ko Faransi bɔra k'a fɔ ko drone bɛ terroriste bolo. Faransi bɔra k'a fɔ k'u bɛna Tazawantan ka kɛlɛ wuli. U bɛ fɛ ka troisième guerre mondiale wuli Mali kɔnɔ. Aw bɛɛ ɲɛ b'a la, a dogolen tɛ mɔgɔ si la. Diɲɛ bɛɛ bɛ k'a kuma fɔ. Américains y'a fɔ, Français y'a fɔ. Ne bɛ e ɲininka o. Ni e ye jama ɲɛmɔgɔ ye, Monsieur Ouedraogo Amidou, toi, votre dernier combat, c'est avec qui? Votre dernier combat, c'est avec qui si vous êtes un leader? Votre dernier combat, c'est de ne pas te battre avec les gens qui veulent la même chose comme toi. Ça, c'est tout à fait naturel. Votre dernier combat, c'est de mettre tout en place pour galvaniser cette nation. Moi, je crois que quelqu'un qui a la capacité de dirigeance, ou il y a qu'elle est. Il y a qu'elle est, c'est de nationaliser nos ressources minières, n'est-ce pas? Ok. De ce fait, n'y a pas de faouye, n'y a raison faouye, n'y a mais un leader doit pouvoir galvaniser les gens. Un leader doit vraiment faire tout pour qu'il y ait l'apaisement dans le pays. Ne balan la Mali gouvernement bora ka communication ke yani ngata yoro jan folo. Je vais célébrer mon ami, notre grand frère et notre guide et Amical Cabral, l'attendard de la lutte anti-impérialisme. Aujourd'hui, nous célébrons le centenaire de la naissance d'Amical Cabral, l'un des plus grands combattants anti-impérialisme. Donc Amical Cabral faut Cabral li bange donné bi biaka anniversaire de. Amé nga sigiri la bi ala ta boli ala. Nous sommes des élèves de ce monsieur. Donc, entre Donkeni Mizigi Mandanye, en tant que nous, on connaît notre histoire et ce n'est pas des slogans. Ne bala mebrao, donc meboy, moro fatrote, moro batrote, en communication sur le kabo, Minel Sidair Konala et anga Djamana Konala. Le Mali obtient l'application du nouveau code minier à une mine en production. En 2023, le Mali a adopté un code minier permettant d'ajouter annuellement 500 milliards de CFA aux recettes d'État. Ko Mali ye code minier kura sɔrɔ. O code minier kura ko a bɛna miliyari 500 san kɔnɔ a bɛna o de fara jamana ka nafolo kan. 500 milliards d'ajoutement dans notre pays. Donc, mɔgɔ min ma kalanba kɛ tubabu kalan kodɔn tɛ dɛ tubabu kalan o b'a kɔnɔ ko nin ye wariba ye parce que n'i ko ko miliyari 500 a bɛ k'a tigi kɔnɔ ko wariba don. Donc maliyɛnw ni jamana sanubɔyɔrɔ kuma nana 500 milliards n'est rien yɛlɛko de don quoi a bɛɛ n'Ala n'a kira cɛ. Eh non, mais c'est grave. Écoute-moi, mes chers compatriotes. Mali gouvernement ko, kou miniboro soro, ni au découvertera 2023. Ko o miniboro, ko abina milliard 500, abina ore fara jamana ka soroka. Ce qui n'est pas de l'argent. Ibina donne la ko jamana sigleme sholikan, damsi. Ouma domo kanto. La question délicate de l'application de cette nouvelle loi aux mines d'or déjà en production, n'est toujours pas officiellement tranchée. Alors, wari mi yɛrɛ fɔra, o ma lawaleya fɔlɔ, ça c'est le début. Le Canadien Allié Gold obtenu un accord de principe avec le gouvernement pour le renouvellement pour 10 ans du permis d'exploitation de sa mine d'or Sadiola. Le protocole d'accord qui devrait bientôt être signé ferait de Sadiola la première mine déjà en production à être soumise au nouveau code minier malien promulgué en 2023 pour plus de détails. Donc, on y a il bɛna dɔn k'a fɔ ko ko jɛlen tɛ. Non seulement 500 millions ni gouvernement b'a sɔrɔ, 500 milliards ni gouvernement b'a sɔrɔ, mais plus pur o fana contrat talen don ka di jamana wɛrɛ de ma. Ne bala lamɛnbagaw, e bɛ jamana jumɛn de dɔn diɲɛ kɔnɔ ko mɔgɔ wɛrɛ bɛ k'a ka sanu bɔ? Dis-moi le nom d'un pays au monde qui est développé, qui est exploité par un autre pays, quand ça vient de l'ère minière. Et an b'a fɔ ko Asimi bɛ Mali fɛ yan, an b'a fɔ ko jama ɲɛmɔgɔ de don, an b'a fɔ k'a bɛ se yan. Ne bɛ na aw ɲini, ne bɛ aw de ɲininka, ne tɛ dɛ, aw bɛ ne tɔgɔ bɔ a la. Ne bɛ Mali fɛ, ne bɛ ka n ka Mali kɛlɛ de kɛ. Ne bɔra, ne ye kɛlɛ min kɛ, n bɛ k'a kɛ depuis ma tigɛ a la. Ne bɛ aw ɲininka o. Jamana min ni courant tɛ yen, jamana min ni di tɛ yen, jamana min ni mɔgɔw tɛ ka se ka baara kɛ, jamana min ni dɔgɔtɔrɔso tɛ yen, diɲɛ mɔgɔ bɛ fɛn min na, U bɛ ka diɲɛ kɛlɛ bɛ mun na, n y'a bɛɛ kɛlɛ kun fɔ aw ɲɛna. O kɛlɛ, o fɛn bɛ o jamana bolo ka tɛmɛ diɲɛ bɛɛ kan. Munna o jamana tɛ se ka jamana fɛnw minari nationaliser, ka jamanadenw ladon da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ, ka nafolotigiw créer jamana kɔnɔ intentionnellement au lieu ka k'u bila kaso la. Patriotisme, pourquoi a t'o kɛ? Qu'est-ce qui empêche Assimi Goïta de nationaliser nos ressources si c'est l'avancement de notre pays qui est son intérêt? Ayi, aw bɛ ne jaabi dɛ. Vous allez me répondre. Vous allez me répondre. Parce que aw ko ko Mali ka d'aw ye. Ne ko Mali ka di ne ye. Donc vous allez me répondre. Donc ne b'aw ɲininka sisan, ne bala lamɛnbagaw. Quelle est votre réponse? Donc réponse tɛ mɔgɔ si bolo. Rɔ, e se ne ye mɔgɔ fa neni. N ye mɔgɔ ba neni ya. N ye mɔgɔ kɔrɔma tigɛ ya. Donc ne bala lamɛnbagaw. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko an bɛ ka jamana fɛn fɛn lajɛ bi ko exemplaire. A jamana bɛɛ ka nafolo, a jamana bɛɛ kelen bɛ k'a ka jamana sanu ka nationaliser. Pour que a ka dɔn k'a fɔ ko Mali tɛ fantan jamana ye. Il y a 16 mines industrielles au Mali. Jamana dugujukɔrɔko fɛn bɔyɔrɔ 11 o de bɛ Mali bolo. Dugujukɔrɔ fɛn, que ça soit de l'essence, que ça soit du gaz, que ça soit de l'uranium, que ça soit du charbon, que j'en pense, de manganèse. I bɛ ala bɛ diɲɛ fɛn fɛn ni a bɛ bɔ dugu jukɔrɔ ko diɲɛ tɛ se ka balo n'a tɛ. A ɲɔgɔnna a bɔyɔrɔ bi a bɔyɔrɔ 16 o de bɛ Mali kɔnɔ pour le moment an bɛ mun kalama. 16 industriels mines au Mali. An bɛ mun kalama bi, n bɛ ka kuma fɔ yɔrɔ min na. Ne bala lamɛnbagaw, a b'a dɔn ko Mali ye Mali ko ko n'i y'o bɛɛ ta u ko ko mun b'a jukɔrɔ ko 700 tonnes. C'est faux, il y a pas 700 tonnes. Il n'y a pas 700 tonnes. Il n'y a pas 700 tonnes. Le Mali fait 1000 tonnes. Le Mali fait 1000 tonnes d'or par an. Mais on reporte qu'on fait que 700 tonnes par an. C'est faux. Je mets quiconque au défi. 300 tonnes au Ribitounou. Au Bibuli. Biri, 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 biri. Mokosito orodo. Le Mali a besoin d'un leader à Benarate comme moi ou quelqu'un d'autre. On ne peut pas laisser notre pays dans la main de ce monsieur. Notre pays n'est pas un pays pauvre. Donc, oh, voilà la réalité devant vos yeux. On dit que le Mali fait 700 tonnes d'or par an. Je mets quiconque au défi. Même Mali Bebla Kiramantoyan là, le Mali fait 1000 tonnes ou plus par an. Je vous jure, c'est tout ce qui est cher dans le monde. Le Mali réserve plus de 30 000 tonnes d'or. Le Mali réserve plus de 30 000 tonnes d'or. Qu'est-ce qui sort pour nous dire que Mali est TV5 gang, que Mali est TV5 suspend? TV5 fait manger qui? TV5 me malien Johnny Balou. C'est TV5 qui donne le courant au Mali. TV5 me nafa jumɛn ya Mali. Ne bɛ information di Maliens ma, TV5 bɛ se k'o di de. Ne bɛ information di Maliens ma, TV5 bɛ se k'o di de. Hali ni ye TV5 bolo fa jama na, a bɛ se ka bɔ ka nin fɔ wa? Donc u bɛ bɔ nin de la. Donc n'u ko k'u ye TV5 gɛn sisan, mɔgɔ minnu bɛ yen ni Faransi commande ye, ne yɛrɛ ni ɲɔgɔnnaw. Donc an bɛ girin k'an ka shift changer. Le combat a changé. Le combat a changé. An ye studio kunturu de dayɛlɛ yan k'an ka jamana bɔ bolo la. Studio kunturu de b'an bolo yan, an bɛ taga yɔrɔ dɔ k'an ka jamana bɔ bolo la. Le Mali a plus de 30 000 tonnes d'or de réserve. Donc tout le terrorisme là is all fabrication intentionally. Terrorisme ko kuma fɛn bɛ ka fɔ, c'est tout est fabrication des États-Unis et de l'OTAN. Donc n'a bɛ Malien min kɔnɔ ko terrorisme kɛlɛ bɛ ban, vraiment il faut commencer à penser deux fois. Kɛlɛ tɛ ban fo ka diɲɛ wuli. Ni kɛlɛ in tubabuw de ye nin daminɛ. U y'a daminɛ fɔlɔ ko Al-Qaïda. U bɔra Al-Qaïda la, u taara Ben Laden na. Ben Laden fagalen, u taara baga Mohamed Ali Kadhafi ma. U bɔlen Kadhafi la, et so on so forth, so on so forth. Donc n'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Mali jɔli bɛ daminɛ de ko don min na ko n'an ye Tazawan tan minɛ. N'a bɛ mɔgɔ min kɔnɔ ko Mali jɔli bɛ daminɛ ko don min na ko ni Kidali jɔra ka ban. Vraiment a b'a fɔ a tigi ɲɛna k'a ka dabila. Et je vais mettre tout le monde en défi au Mali. Ne ka jamana ka di n ye ka se niveau min ma. Je respecte tout le monde, mais je ne vais pas laisser quelqu'un de taper les Maliens à leur tête. Allah est donné de Kalfana. Je vais utiliser à mon avantage pour livrer mon pays. Donc je vais mettre les membres du gouvernement en défi. Ni mɔgɔ min bɔra k'i bɛna essayer k'i bɛ maliyɛndenw na soulager nkalon kan, je vais vous dénoncer. Hein. Je vais vous dénoncer. Hein. Je suis en train de dire ça entre parenthèses. On a vu, on a tout assisté. On connaît le temps, on connaît le numéro. Donc je vais seulement dire ça avec respect. Parce que on a kɛlɛ. Je suis quelqu'un, je suis très poli. Et je respecte tout le monde. Mais n ka kɛlɛ daminɛ, n ka kɛlɛ daminɛ. N tɛna mɔgɔ si to yen diɲɛ kɔnɔ ko parce que tu fais partie du gouvernement et tu vas sortir pour essayer de soulager la population malienne en disant quelque chose qui n'est pas factuel. Ça ne sera pas admissible. Ni jamana ka d'an bɛɛ ye komi an bɛɛ ko ko jamana ka d'an ye. Pourquoi on doit nationaliser nos ressources? All powerful country have nationalized the wealth. Diɲɛ dugu dugu bɛ yen ni nafolo b'a bolo. A bɛɛ y'a ka jamana sanu, u n'a ka jama, u n'a ka jamana nɛgɛ, u n'a ka jamana charbon, a bɛɛ y'a nationalisé. Bolivie. Bolivie kun ye jamana de ye. Fɛn fɛn américains jaw kun bɛ k'a ku la. Qu'est-ce que Bolivie a fait? Bolivie taara ce qu'on appelle 80-20 rules. U ka jamana bɛ 80% ta, u ni jamana min bɛ jɛ ka baara kɛ, olu bɛ 20% ta. La Libye de Kadhafi, 80-20 rules. Ani jamana min bɛ jɛ ka baara kɛ, u bɛ 20 ta, Libye bɛ 80 ta. Venezuela, 80-20 rules. Jamana minnu bɛ jɛ ka baara kɛ, u bɛ 20 ta, olu bɛ 80 ta. Russia, 80-20 rules. United States of America, 80-20 rules. China, 80-20 rules. India, 80-20 rules. Ne b'a lamɛnbagaw. Donc ne b'aw ɲininka o. O tuma Mali bɛ ka Mali ye la Russie sanfɛla de ye wa ou bien Mali bɛ dugukolo de kan? Donc ni Mali ka d'aw ye o, qu'est-ce qui vous empêche de dire la vérité? Quand Poutine a pris la Russie en 2000, comment était la Russie? Il n'y avait rien là-bas. Qu'est-ce qu'il a fait? Il a nationalisé tout. Aujourd'hui, la Russie est 4e puissance économique mondiale. Quand Jinping est venu en Chine, après ses études aux États-Unis, qu'est-ce qu'il a fait? Il a mis fin à la corruption en Chine. Aujourd'hui, Chine est première puissance économique mondiale ou deuxième puissance économique mondiale. C'est entre eux et les États-Unis. Tout est nationalisé en Chine. Ni malé mi baye denwolo, taka kibe daga ali Chine siye, taka kiba ataki be bonaye. Fune siye manama dima benala na kila obi datu na chuka. Ali Chine siye, ise ka bonaye. A siye, fune siye manama obe siye mun fabriquer, siye mun me ni fond dans la 24 heures obe ke siye, siye manama nunu. A koroboke. Ebe dugu jumɛn de diɲɛ kɔnɔ ko o bɛ taga Russie la ka diamant bɔ k'a bɛ bɔ n'a ye? A tɛ yen. Même les pays de l'Afrique qui sont en train de se développer devant nos yeux. Et Namibie. Namibie, a yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko pétrole bɛ Namibie k'a tɛ Afrique si kɔnɔ. Il vient de faire des découvertes et l'un des plus grandes réserves au monde en Namibie. Jamana min a fɔra ko foyi tɛ yen. C'est les Allemands qui les ont colonisés. Allemands y'olu faga i n'a fɔ ko dabi. Mais Namibie filɛ nin ka ka pétrole nationalisé. Un pays qui n'est que 2 millions d'habitants. They have the largest reserve in Africa in the gas. Only 2 million population. Donc, ne bɛ ka nin bɛɛ fɔ aw ye, c'est des statistiques. Donc, a y'a lajɛ, il faut regarder Burkina Faso. Mɔgɔ minnu bɛ baara la, cɛw fa ka dugu, il faut regarder. C'est combien d'hectares? C'est un domaine de 60 hectares. Oui. Voilà un peu. Et actuellement, nous sommes au site d'exploitation et délimité par la grande voie. Quand on va progresser, on va voir que le centre a quelques unités, brasserie, étapes et des vergers, le trottoir des apprenants. magasin, une salle de formation, une cuisine et une salle polyvalente, et un jour de pâturage. Voilà, à l'extrême. Oh, la capacité d'accueil de vos dortoirs, là, c'est combien? 100. 100 apprenants. Vous en avez que 28. On a que 28. Bon, nous avons également, pour énumérer quelques difficultés que vous avez tantôt soulevées, le domaine n'est pas clôturé. Il n'a pas de titre foncier, l'absence d'électricité pour les apprenants et pour le fonctionnement de l'administration, il y a l'insuffisance d'eau, pas pour la boisson, mais pour l'intensification, notamment en production maraîchère, il y a l'absence de statut des formateurs, et l'équipe d'appui pour les jeunes sont enfin absents ou incomplets, ce qui handicape vraiment l'installation après la formation. Et il y a l'absence de partenaires pour l'accompagnement des jeunes formés. Et l'équipement, le matériel, les engins sont désuets ou insuffisants, ce qui fait que même au niveau de la mécanisation, on n'y est pas. Les jeunes sont obligés d'aller sur des sites privés pour avoir certains modèles, ce qui n'est pas intéressant. Le centre devrait être un modèle de référence par rapport à la mécanisation. Okay. Nous avons énuméré aussi les travaux, la récurrence des travaux inachevés. Tout ce qui pourrait, si tout ce qui, malgré le budget limité de l'État, si tout ce qui était au centre était exécuté, on aurait un autre visage. Notamment, l'aménagement, tout autre a été annoncé, mais ça n'a pas tenu lieu, c'était en 2021. C'est pas pour faire un procès. Bon, ça, ce sont des éléments que vous pouvez transmettre après, voilà, à travers des infos. Mais on est venu pour la visite. Mais déjà, ce que je voulais dire, c'est quoi? 2024, c'est 992 millions de francs investis dans le secteur. Déjà, le fait que je vienne trouver que nous sommes en pleine campagne humide et que sur un potentiel de 100 lits, vous avez 28 places occupées, là, je ne suis pas d'accord. C'est en campagne humide que vous devez profiter de la campagne pour prendre le maximum de jeunes. Donc, c'est bien de poser des préoccupations, c'est bien de demander des investissements, mais déjà ce qui est à votre disposition, il faut pouvoir exploiter ça dans sa plénitude. Donc, il faut déjà prendre les dispositions pour que la campagne sèche qui va bientôt démarrer là, que je ne vienne pas trouver que le centre là, sur les 100, la capacité de 100 lits, il n'y a pas 100. Voilà. Et ça, c'est valable pour tous les CPR. Et nous allons lancer bientôt un programme de formation de 100 000 jeunes au métier agro-pastoraux. C'est sur les CPR que nous voulons nous appuyer. C'est pas sur autre chose. Et c'est pas pour rien que nous avons choisi de les réhabiliter, de faire en sorte d'investir le maximum. Et poser des problèmes, c'est juste, mais il faut pouvoir exploiter ce qui existe. Voilà. Voilà. Donc 100 000 jeunes qui vont injecter en domaine de l'agriculture en Burkina Faso. Tchao Fakadougou. 100 000 jeunes. Ils ont donné le monsieur plus de 192 millions pour cultiver 60 hectares. Et maintenant, les dirigeants qui sont dans leur domaine, ils sont sur le terrain pour faire les analyses. Ou c'est le terrain qu'on a eu, ou wardi jom ma te ka bois d'akono. N'a tche swaski a datuna tchwa kono. Sanu te brûlé, sene te brillé, faut te briller. Je vais aller plus loin avec mon analyse pour sauver mon pays. Akana yina ne de mouvement créé Mali kono ensemble sauvons le Mali. Bin club bela be fait ko slogan na wuli. Cela appartient à Dante. Ensemble sauvons le Mali. Parce que c'est la seule manière que le Mali sera sauvé. C'est ensemble qu'on va sauver le Mali. AES. Ensemble, sauvons le Mali. ASM. Et ESM, aba fo français la ko E, en bas le ko I. Donc on ne va pas anglais là. ISM. Ensemble, sauvons le Mali. Au mouvement. C'est la seule manière que le Mali sera construit. Trop fort ou là. Il sait que jamana de bla kofe. Ko ebi yereke alpha omega. Tu n'es pas alpha omega. Donc ça nous te marché, ce n'est marché. Burkina est en train de monter en tasma qui s'est blindé devant nos yeux. Donc, mes chers compatriotes, l'air est très sérieux. Amena, Choguel ga kunu discours la main. Choguel yi dado kuma damaloni na kunu. Que je trouve ça très très important et très très intéressant. On écoute son excellence Choguel Kokalla Maïga. Je l'ai signé, sini fana n b'a signé. C'était, on dit, ah non, est-ce que ceux qui sont sortis, c'est ceux les corrompus? J'ai dit, je n'ai jamais dit ça. Tous les ministres qui sont sortis, je leur ai dit, chacun, ni b'a fɛ k'a fɔ président ko k'e tɛ se ka baara kɛ ni e ye, ne ba rendez-vous ti bɛ taa président fɛ, aw b'a fɔ sutura la. Sutura de ka ɲi. Ce jour-là, j'ai dit aux gens, an bɛ salon kɔnɔ, on est plus de 100. Si on enlève les habits là, bɛɛ bɛ boli ka bɔ. Sutura de ka ɲi. Donc sutura là, j'ai dit à chaque ministre, n'i b'a fɛ k'a dɔn pour que président y'i bɔ, ne bɛ rendez-vous ti bɛ taa président fɛ, aw b'a fɔ ɲɔgɔn ye, ne t'a fɛ k'a dɔn. Et au fond, les gens étaient près de 100 ici. Donc, on m'a non, et ils veulent te tromper. J'ai dit, ça, c'est l'agenda humain. Il y a l'agenda de Dieu. C'est toujours différent de l'agenda humain. Dans un pays voisin ici, qu'est-ce que le président a fait? 1000 militants d'un parti, tous les dirigeants en prison, leurs avocats en prison. On les a sortis à 9 jours d'une élection, d'une campagne de 21 jours. Moi, Fangata. Fangata. Donc, ni Sénégal histoire de. Donc, ka mɔgɔw don kaso la, ka mɔgɔw oppressé, cela ne te rend pas un leader. Ala ye mɔgɔ min da jama ɲɛmɔgɔya kan, o bɛ kɛ jama ɲɛmɔgɔ ye. Donc, Choguel bɔra k'a yira de sisan, mɔgɔ minnu y'a essayer ka janfa k'ale la, k'u b'a fɔ ko ale de y'u gɛn. A kuma, ko n'a bɛ fɛ a k'a dɔn aw gɛnna kun min na, n bɛ taga n'aw ye Assimi Goïta yɛrɛ fɛ yen, a b'a fɔ aw ɲɛna aw gɛnna kun min na. Donc, aw kana na baga ne Choguel sigilen ma. Ce n'est rien à voir avec moi. Donc, a ye ne to yen. Ni problème b'aw da la, a ye taga aw ka président yɛrɛ voir, a b'a ɲɛfɔ aw ɲɛna. Donc, an bɛ bɔ yen, an b'an da don diɲɛ international nouvelle la. Le président de la Douma russe met en garde les Occidentaux contre l'utilisation de leurs armes par l'Ukraine dans les territoires russes. An bɛ kuma la ɛri min na, Douma n'o ye Russie terikɛw ye kosɛbɛ, u y'a fɔ Occident ɲɛna ko masa min ye Ala ye, k'olu ka marifa minnu bɛ yen n'u ni tubabuw y'a échanger ni ɲɔgɔn ye, n'u y'a sa u bolo ka tɛmɛ. Ko donc ko OTAN mɔgɔw k'u kana olu ka marifaw, k'u kana utiliser k'u ka taga kɛlɛ kɛ Ukraine. Ko donc n'u y'a kɛ k'u bɛ taa n'u ye tribunal la, ko parce que k'olu ni Russie la ko bɛn ni karama de b'u ni ɲɔgɔn cɛ. Ko donc ko n'a ma dabila ko kɛlɛ in a bɛna taa niveau wɛrɛ la, u ma sigi ni mun ye. Les pays de BRICS se réunissent en Russie contre l'influence des Occidentaux sur le monde et ramener le monde dans un nouveau ordre mondial. An bɛ kuma la ɛri min na, BRICS mɔgɔw, BRICS jamanaw, u farala ɲɔgɔn kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Russie la, ko walasa u bɛ se ka sigikafɔ kɛ cogo min na, tubabuw bɛ ka bɛnbɛnbɛn min kɛ diɲɛ kama, i ye faamu, pour que o bɛnbɛnbɛn o kana olu sɔrɔ. La Russie et la Chine font une démonstration de force. Elles organisent ensemble un exercice militaire d'envergure dans l'océan. Donc, an bɛ kuma la ɛri min na, Russie la ni Chine, u farala ɲɔgɔn kan, u fanga yira diɲɛ bɛɛ la. Bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko fanga sugu min b'u la, océan sanfɛ. En cas, ni tubabu ko k'u b'u k'u fiyɛku, u ko k'u bɛ tubabu datugulan cu kɔnɔ, un coup sec. À l'heure des infos pertinentes, moi Dante, je ne fais que mon analyse. Ambola Hermina, le visa Schengen, la France annonce une excellente nouvelle pour ce pays de l'Afrique. An bɛ kuma la ɛri min na, an bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko farafinna duba kɔnɔna zon tɛ dɔwɛrɛ ye, Bɛnɔgɔ jan de don. Donc Bɛnɔgɔ jan n'o ye Faransi ye, Faransi ale ni Sénégal ka teriya a dogolen tɛ mɔgɔ si la. Donc masa min ye Ala ye, Faransi ko k'u b'u ka dugu visa k'u b'a di Sénégalais ma ka taga kalan kɛ u ka jamana kɔnɔna la, pour vraiment montrer que leur solidarité avec le Sénégal. La France vient de faire une annonce encourageante concernant les visas Schengen pour les ressortissants du Sénégal. Cette nouvelle révèle lors d'une rencontre entre Amadou Chérif Diouf, secrétaire de l'État chargé des Sénégalais de l'étranger, et Nathalie Nobe, consul général de France, marque un trouvant positif dans les relations franco-sénégalaises en matière de mobilité. Au cœur des discussions, la priorité accordée aux visas étudiants témoigne de l'engagement de la France à faciliter l'accès à son système éducatif pour les jeunes Sénégalais. Donc, ko Faransi ni Sénégal ka teriya ko a bɔra dugu la, k'u bɛ ko sugu bɛ kɛ. Sénégal denmisɛnninw ka kalan kɛ u ka jamana kɔnɔna la, kalan min b'u nafa. Donc France ni Sénégal ka teriya a dogolen tɛ mɔgɔ si la. Donald Trump, mauvaise nouvelle pour l'ancien président américain. Donc an bɛ kuma la heure min na, Donald Trump, nouvelle min b'ale kan bi, nouvelle duman tɛ. Donald Trump, l'ancien président américain et candidat à sa réflexion, à sa réélection à la Maison Blanche, vient d'apprendre que l'un de ses proches était particulièrement affilié à la Russie de Vladimir Poutine. Donc, an bɛ kuma la heure min na, Donald Trump ka kow a bɛ ka bɔ dugu la. A yɛrɛ bɛ k'a fɔ ko bi a ka ko nege tɛ Américains na parce que maa si t'i ka jamana tɔnɔmada. Donc, aw bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko Américains u ni Russiw man di. Donc, ne y'a fɔ farafinw ɲɛna n ko Kamala Harris de bɛ kɛ présidente ye. An mago bɛ mun na? Aw mago bɛ anw den sugu de la minnu bɛ se k'a to Américains b'an bonya. Aw mago tɛ mɔgɔ la mɔgɔ min olu k'a ka baara kɛ k'a ka jamanadenw don ba la k'a bɔ ka kɛ kumamuguba ye ko bɛɛ ye jamana jugu ye k'a fɔ k'o ye tiɲɛ, o tɛ jamana jɔ ye. Les hommes respectent les leaders compétents qui respectent leur population. Mɔgɔ mɔgɔ t'a ka jamanaden bonya, tubabu t'i bonya. C'est fondamental. N'i bɛ fɛ tubabu k'i bonya, a yira la i b'i ka jamanaden minɛ cogo min na. Parce que u bɛ mun de kɛ? E, ils manipulent la population. Olu bɛ don ni jamanadenw de ye. Depuis au début de la colonisation, ils rentrent toujours par la fenêtre, hein. U bɛ jamanadenw de attaquer. Donc ni e t'i ka jamanadenw minɛ, tu es touchable. Et si toi-même tu es en train d'oppresser votre population, votre jeunesse, on n'a pas à te battre. Tout ce qu'on a à faire, c'est de donner à votre jeunesse qui, toi, ce que toi, tu n'arrives pas à leur donner, c'est qui est le respect. Donc, Donald Trump, de fait qu'il y a une la kari, ça, ce n'est pas admissible aux États-Unis. Donc, mɔgɔ dɔ tun b'a ka baara la ka gouvernement na, o ni Poutine tun bɛ contact la. Donc, FBI bɔr'o de kalama. Donc, de ce fait, ça gâtait tout ce que Donald Trump claim to say. Parce que ale bɛ ka bɔ k'a yɛrɛ kɛ patriote de ye. Donc, est-ce qu'il faut qu'il y ait patriote ye? A bɛ komi ne dan tɛ k'a fɔ ko ni France ka di. Moi, je ne vais jamais aimer la France. Je ne vais jamais aimer la France parce que c'est l'histoire de mon pays. Je sais ce que la France coûte à mon pays. Donc, an bɔra yɛrɛ min na, k'u bɛ taga Burkina. A ye Burkina cɛ in kumakan lamɛn, ale ye mun fɔ? Il faut que les gens soient encore humbles. Il faut que les gens sachent qu'une seule personne ne peut pas faire quelque chose. Le capitaine Ibrahim Traoré a besoin de tout le monde. Il a besoin des intellectuels, des diplômés. Pas des diplômés qui chantent la gloire de la France. Mais il a besoin aussi d'hommes qui savent réfléchir. Il a besoin de théoriciens. Il a besoin d'idéologues. Tous ceux qui étaient à l'école ne sont pas les partisans de l'impérialisme. Il y a des gens qui ne veulent même pas voir quelqu'un qui était à l'école autour du président. Les ministres là, ce ne sont pas des analphabètes. Moi, je critique l'école, mais je critique la mauvaise école. Si aujourd'hui, vous combattez tous ceux qui sont allés à l'école, même ceux qui sont allés à l'école et qui sont de nous corps et âme pour soutenir, si vous les combattez, si vous ne voulez pas les voir, un pouvoir a besoin de tout le monde. Il faut une certaine élite. Il faut des théoriciens autour d'un pouvoir. Il faut aussi que la masse adhère. Sans la masse aussi, il n'y a pas de pouvoir. Merci. Donc, c'est pas moi qui a dit ça, hein.